An balimaw ni yankuma bi kibaran b'an bolo kalasa ma o de ko kalata sɛbɛn minnu kɔni dili tun daminɛ n'an ka jamana kɔnɔ a bɛ ayiwa dɔgɔkun ɲɔgɔnna kelen bɔ sisan olu kɔni gɛlɛya kura dɔw kɔni sɔrɔl'o la an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa kibaruya dɔw kɔni sera an ma minnu y'a jira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye maa minnu kɔni bɛ ka nin kalata sɛbɛn ninnu di fasodenw ma olu kɔni nisɔngoyalenba de don nin waati in na ko k'a d'a kan kɔni ko olu tɛgɛ ma da wari foyi kan wa ko ɲɛ yɛrɛ foyi de ma sɔrɔ min b'a jira olu la k'a fɔ kɔni ko wari dɔ kɔni bɛna ta ka di u ma ayiwa min ye nin makɔfɔlen ninnu kɔni ye min ye kunu alamisadon ye olu kɔni ye wulikajɔ dɔw kɔni kɛ Bamakɔ faaba kɔnɔna na kalata sɛbɛn di yɔrɔ dɔw la olu kɔni mɔgɔw kɔni ye kalata sɛbɛn in kɔni dili jɔ ni k'a jira k'a fɔ kɔni ko olu bɛ taa u ka laɲiniw kɔni olu kɔni ɲɛɲini ayiwa ni makɔfɔlen ninnu kɔni sera ayiwa kalata sɛbɛn di yɔrɔ wɛrɛw ma ni ka u tɔɲɔgɔnw kɔni kunnafoni cogo min na u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka ayiwa baarabila dɔ kɛ cogo min na olu ka wariw kɔni k'u bɛ o sɔrɔ ayiwa min ye nin makɔfɔlen ninnu yɛrɛ ye olu dɔw y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni ka wariko in k'a gɛlɛyalen don wa k'olu t'a dɔn k'a bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na yɛrɛ ko k'a d'a kan n'olu sera mairie la ko mairie b'a olu bila ka taa ayiwa parti politigiw fɛ yen minnu ye ayiwa politiki tɔnw ye ko wa k'olu yɛrɛ t'a dɔn k'olu bɛ to bolo kelen min kan tuguni ayiwa n'o tɛmɛna ka bɔ yan an b'a jira la fana k'a fɔ kɔni ko min ye CDR ni o ye collectif de défense de la république ni o ye Mohamed Yusuf Bacili ni bɛɛ b'ale dɔn Aras Bachi tɔgɔ la o ka jɛkulu ye ale ka jɛkulu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ye ayiwa maa sugandi maa min kɔni olu bɛna to o kɔ min ye kalata président kalata minnu kɔni bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 29 in na n'u y'a jira k'a fɔ kɔni ko olu ka cɛbɔ tɛ maa wɛrɛ ko o ye Sumayila Sise de ye ko Sumayila Sise kɔni tali ma kɛ kunfɛ ko k'a d'a kan kɔni olu tun ye kun saba dɔ de bila ko olu kɔni bɛna se ka u ka tali kɛ ayiwa mɔgɔw la kun minnu na ko nin bɛɛ de kun kɔni kama olu kɔni y'a Sumayila Sise sugandi ko olu bɛ tugu ale de kɔ ayiwa kalata nataw la ayiwa an balimaw ni kunnafoni min tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la